Balimao mbe fe lajine kaw Burkina kaw Burkina bew ni Guinéen ou tchelala bilama a wusulen ba de do mbe fe lajine ka be ka ni video laje Burkina be fana ka video inaje mbe ka kuma bende konana lajine ka do de bora ka video ke ko ka Burkina be febe lajine ko ka beke nga boyi Burkina petit do de bora ka video ke ko lutara sanu nyinde la Burkina Faso fenge lajine ko be lajine dugukolo koko o gate koko tien koko warta ko ka ta Burkina jo petit ni mi kuma fa photo flene c'est un petit Burkinabe aye kuma info Guinéen chama bora ko ka genga bo ko ka genga bo lajine video mani chama bora ka video kala o fana video flemme no video fana irawla anga mun fana foka dawka bo foka dawka ango video faraje l'État guinéen rapatrie tous les Burkinabés qui sont en Guinée-Conakry. Quoi? On regarde des vidéos là. Abela jeli kuma me donc Guinée chama ne be ka bobi mba de la jere kaw fe aw ka bol daw dusula mena petini Burkina be petini nga kuma na kuma kala nga ango fana la me amunde fo mun digira la jene kaw la o fana fleni travaille ici et va venir gâter la terre de Guinée pour partir au Burkina construire des belles maisons. Ouais, c'est ça. Va faire notre vie ailleurs au Burkina, faire des belles villes là-bas. Voilà, vous voyez comment on déjà gâté les terres là. Voilà. C'est petit comme ça. Va gâter la terre de Guinée ici. Va aller construire au Burkina Faso. Toujours confirmation. Jeune de 45 boursi activé. Voilà. Vidéo follow n'est-ce pas? Mena video flana fana irla anga jango fana laje Mais Côte d'Ivoire, ça vaut même pas 30 000, même 20 000, ça vaut pas. Il y a 18 000, tout ça là. Vous voyez, c'est 300 quand même, 300 c'est cadeau. Voilà, là, ici, là, voilà, qui rentre ici, là, déjà resté ici. Il a mouru ici, cadeau. Il vient de rentrer dans son pays. L'argent, ça vaut rien. Abela jeli kuma me ça bon démissionnu de don quoi ne Guinée chama dusu bolé ko ka Burkina be gen ka boyi problème te capitaine Ibrahim Traoré do ere bora ka Burkina président ça ce n'est pas la faute de capitaine Ibrahim Traoré ce n'est pas la faute des Burkinabés. Les Burkinabés n'ont rien à voir avec cette affaire mba fo la jine kaw nyena ne ere la jine kadi ne to dal lo kangan se gubari la mo ko te Guinée nga temene gande la jine kaw mbaramo aw ko gadi ngetro alu dumanye ayo bolda udusula c'est un petit démission de do tifendon ou tifendon quoi ce sont des petits ou contana ou tara vidéo que peut-être que ta do ko jugu yere c'est des petits démission de do tifendon quoi ça ne vient pas de quelqu'un qui est mature nous démission de peut-être ils n'ont même pas 20 ans tomba de la jineka be fait be ki bolda udusula petit ni mu yekuma info petit ni ngabara ya fa deli aw kana petini ngenga bola jine de mbawdi la kama peut-être ata do avec akuma mufo mais mufo la jine ka nyana la jine ka ko kadne de ou domina ASC problème sur la jine de ASC de mais à travers général Mamadou Doumbia tous mes respects la jine ka wallahi on ASC jamana ante ka ma fisri wali ne mo ko ke be Mamadou Doumbia kele ni bene segu tungara joli sur da awane segu tungara ka soutien be Mamadou Doumbia ka candidature pion alaka Mamadou Doumbia nyuma sigi Mamadou Doumbia on est très fier de vous wallahi alaka baraka douila alaka baraka dou la jine ka bela ayo bolda udusula démissionné de bora ka kuma ama kuma Burkina tokola ambassadeur te ate Burkina ibita soro Ibrahim Traoré capitaine ibeteni petini donere donc adamade ibe dendo wolo isagutala ne ba din la jine ka fe kuma mun fora Burkina be ma fode démissionné do de bora ka kuma info hal naga soro Burkina ka de do mama kuma Burkina tokola Burkina be mo nyana madi Burkina be mo nyana mayede ye jiana tige chogo hali yere de na bita soro do kan do may mais Burkina be barakela ye Burkina be horondi la jine ka yere horondi ne ma Afrique jamana ka dumane ka teme la jine ka la jine ka al dumane ça wallahi ko gadni trop je suis très amoureux de vous wallahi ayo bolda udusula ne ni kuma mi me anere fendoni mais démission fitine de dou nge vidéo yinke ka dabodi ka lajine ka ka bolda udusula anye kuma chama me réseau ka lajine ka chama dusu chene dou
u bɛ ka bɔ ko ka burukinabe bɛɛ gɛn ka bɔ yen aw kan'o kɛ burukinabew n'aw tɛ kɛlɛ la burukina ni lajinɛ tɛ kɛlɛ la ayi kɛlɛ tɛ lajinɛ ani burukina cɛ n b'a di lajinɛ ka bɛɛ fɛ petini min ye kuma min kɛ aw kana petini yɛrɛ gɛn ka bɔ yen a ye petini wele a ka yafa di aw fɛ petini y'aw dɔ de ye ni colonisation yɛrɛ tɛ lajinɛ burkina faso mali Côte d'Ivoire a bɛɛ jamana kelen de a bɛɛ bɛ n ko fɔ donc aw bolo d'aw dusu la denafili sunugu tɛ yen manifin man ka den wolo k'i b'a la fili burukinabe ni burukinabe bɛ lajinɛ a b'a faso de la n'a ye kuma min fɔ aw b'a corriger de a bɛ kangari da a kana ɲɔgɔn wɛrɛ fɔ mais aw kana gɛn an bɛɛ de ye kelen ye an bɛɛ de ye africain ye an bɛɛ de ye farafin ye wallahi ni jamana fila bɛ ko ka di ne ye burukinabe ko ka di ne ye awa lajinɛka fana ko ka di ne ye an bɛɛ ye pays frère de an ka président fana ka di lajinɛ président Ibrahim lajinɛ président général Mamadi Doumbouya ani Burkina président capitaine Ibrahim Traoré u bɛɛ u ka di foyi t'u ni ɲɔgɔn cɛ au contraire lajinɛ de b'anw dɛmɛ embargo kɛra Mali ka don min na lajinɛ de a ka port dayɛlɛ Mali ye malien hɔrɔn malien yɛrɛ wolo a tɛ kɛ lajinɛka ma fisiri wali ye awa ne bɛ ka kuma fɛ ne ye Segu Tunkara di ne yɛrɛ tɔgɔma ye Kankan Seguba de ne tɔgɔ dara lajinɛka de la waliju Kankan Seguba lajinɛka bɛɛ bɛ Kankan Seguba dɔn ne ye Kankan Seguba tɔgɔma di anw ye dafalendenw de an tɛna da don o dossier la quoi donc ne bɛ kuma Guinéen fɛ aw ko ka di ne ye trop a y'a bolo d'aw dusu la aw kana taga k'a bɛ taa Burukinabew kɛlɛ parce que aw kana taa k'a bɛ taa Burukinabew kama Burukinabe minnu bɛ lajinɛ olu nɔ tɛ nin ye a y'a bolo d'aw dusu la n b'aw deli en paix n bɛ kuma aw fɛ bɛn de kan n bɛ kuma aw fɛ tilennenya de kan parce que jamana fila in a bɛɛ de ye kelen ye lajinɛkaw o burukinakaw o malikaw o a bɛɛ jamana kelen de ani Niger ka an bɛɛ ye jamana kelen de an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka nin ko in kɛ ji bɔnnen ye lajinɛkaw k'u bolo d'aw dusu la burukinabew ma aw dɔgɔya dɛ denmisɛnnin kodɔnbalinin dɔw de bɔra ka manamanakan fɔ aw ma denmisɛnnin fana a bɛ nana yafa dili an y'a mɛn ko sigiri gouverneur bɔra ka réagi c'est pas grave mais aw b'a bolo d'aw dusu la aw kana taa burukinabe bɛɛ dɔgɔya burukinabe n'aw tɛ kɛlɛ la aw b'a bolo d'aw dusu la mun kɛra aw lajinɛkaw la kuma mun fɔra aw ma a ma bɛn bi a ma bɛn sini manden kɔnɔ ni ko fɔra a bɛ fɔ ka ban de an bɛɛ mandenka de Sunjata Keita ni Sumanguru Kante ni manden mun mara o manden o de Burkina Mali Niger Guinée Conakry yaro Guinée yɛrɛ oroli caman jia la a caman bɔra entre le Mali et la Guinée olu ye mansadugu di Mali ni la Guinée la mansadugu de di donc malien man ka kuma Guinéen fɛ ko Guinéen ka ban malien bolo Guinéen fana man ka kuma malien fɛ ko malien fana ka ban lajinɛ ka bolo Mali lajinɛ ka di i b'a fɔ ko woro n'a fɛrɛ donc an bɛɛ de kelen ye aw ka bolo d'aw dusu la vraiment je parle en paix aw kana bila aw kunna ko aw kana taa se Burkina bɛɛ fɛn fɛn bɛ lajinɛ an b'a di lajinɛka si fɛ aw kana fɛn fɔ Burkinabew ma petini min kumana a kumana a yɛrɛ hakilinata de la a kumana Burkinabe ma don a da Burkina président ma don a da Burkina ministre ma don a da a kumana a ye kuma mun fɔ a jo t'a la bi a jo t'a la sini a y'a wuli a ka yafa deli a ka bɔ ka video kɛ a ka yafa deli denmisɛnnin de don u ti fɛn dɔn i b'a dɔn n'i bɛ ka fiɲɛ sama n'i bɛ denmisɛnniya la i bolo ko tout est permis donc nin bɛ kɛ sababu ye peut-être ale fana bɛ a se a da la donc o de kun bɛ ne bolo ka fɔ lajinɛkaw ɲɛna ani burukinakaw ɲɛna Burukinabe filɛ nin ye Burukinabe ye hɔrɔn de Burukinabe ye baarakɛla de mais ni mɔgɔ dɔ sɔrɔla Burukina mun bɛ kuma dɔ fɔ mun man ɲi o kɔrɔ tɛ ko Burukinabe bɛɛ don n bɔra k'o yɔrɔ de fɔ Ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ lajɛlen ye aw k'an bɛɛ ciao ciao